Ayi sigi Umar tɛ ka kulonkɛ ne la. Ni ne siɲɛ joli ni so kelen kɔnɔ ne b'a fɔ Umar ɲɛna n ka nana ni mɔgɔ ye so in kɔnɔ yan nɔ n'a m'a fɔ ne ɲɛna. San kalo 12 e de bɛna n'aw ka mɔgɔ ye e tɛ se ka kariya k'a fɔ ne ɲɛna. Mais n bɛ min k'i la Umar sigi ni dɔgɔkɛ tɛ yan a nana fɛn min ɲini so in kɔnɔ yan a b'a sɔrɔ wallahi n tɛ kuma n t'i tɔɔrɔ kan k'ale yɛrɛ. Ma bonya t'a ko tɔ la jɔn aw yɛrɛ k'aw fiyɛ ka na mɔgɔ k'aw tɛ weleli kɛ ninnu ye mun mɔgɔ sugu de ye. Ça va? Ça va. Comme tu veux. Doni. Quel est le mien? Eh bien. Ça va? Ça va. Bien. Fais nous boire. Ni mai. Comment tu dis? Eh David dugu jɛra taga so kɔnɔ ni ma ye a ma se yan nɔ ma ye ɲɛ la fɔlɔ n bɛ mun fɔ. E yɛrɛ kɔni kuma bɛɛ i bɛ kuma dɔw fɛn mɔgɔ mana kuma ɲininka kuma na i bɛ nin cogo de la quoi. Ma ye o. Komi a bɛ sunɔgɔ la. N t'a dɔn a bɛ min na a bɛ sanfɛ wa a bɛ duguma wa n t'a dɔn depuis dugu jɛra ma ye ɲɛ la donc a bɛ min na n t'a dɔn. Ne kɔni ka bɔ a yɛrɛ bolo. A ka bɔ a yɛrɛ bolo? A ka bɔ a yɛrɛ bolo kɛ. Dugu mana jɛ a tɛ se ka n'ale mɔgɔ fo hɛrɛ dɔ la. Donc i b'a sɔrɔ komi a tun tɛ fɛn na u tɛ da su fɛ i b'a sɔrɔ a ma da joona sɔrɔ certainement o de bɛ sɔrɔ. O ye aw yɔrɔ ye yan dun. Fati taa dɔɔnin ni mɔgɔw ye quoi ni mɔgɔ b'i ka mara kɔnɔ i bɛ taa dɔɔnin de a tɛ kɛ nin cogo la. Mara kɔnɔ dɛ baliku. N ka mara kɔnɔ. De toute façon ne bɛ taa baara la an bɛ taa kɔfɛ ok. Parce que ni mɛ. K'an bɛn. Ouais. Ne ka mara kɔnɔ ne bɛ ka mara kɔnɔ na min ɲini yan walahi a b'a sɔrɔ taa ne tɛ foyi fɔ mais ne bɛ min kɛ ne bolo. Ŋolo in yɛrɛ famana nettoyer mara. Ko ka ca ni ya ko an ka tɛmɛ n ka kɔfilikɛla fɛ ka kɔfi mɛn. A kow cayara. Ne bɛ k'a dakɔrɔbɔ dɔɔnin fɛnɛ ka fisa. Inchallah. An yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la o. Buba dun ne? Tɛ Buba ko kalama depuis i taara sɔgɔmada la ne ni Buba ma ɲɔgɔn ne m'o f'i ɲɛna. An ka Buba ko in yɛrɛ to yen sa an ka kɔɲɔ sera dɛ. Kɔɲɔ jumɛn? Ne m'a f'i ye ne dɔgɔnin ka mariage bɛna kɛ. Aw de kɔni ye o ye musow kɔni ye o ye kɔɲɔ aw ye o ye kɔɲɔ ma se ka na. Ne tɛ bɔ e ta ma kɛ yan. I jɔ dɛ c'est à dire ne tun ye Buba bila a k'a ka taa a ka dossier déposer yɔrɔ la a ma taa dɛ. Ne fana ta ye gɛrɛgɛrɛ ye bolo dɛ. Mais a ma bɔ e bɛ se c'est à dire ne tɛ min faamuya e bɛ du kɔnɔ yan e de ye Nɛnɛ Tɛnɛ de bɛ yan mɔgɔ bɛ yan nɔ Buba nana a bɛ anw ka mara de kɔnɔ n'a bɔra ou bien n'a tɛ yen nɔ Buba ka lahala e bɛ se k'a fɔ k'e to kalama tuguni. A bɛ ça va? Ça va alhamdulillah. Baasi tɛ yan. Baasi foyi tɛ yen. E yɛrɛ de ka kuma na tan tɔgɔ ça va? Baasi la kɔni. Baara yɔrɔ don. Alhamdulillah. Awa. Ko bɛ cogo di? Ça va alhamdulillah. Ça va bien? Baasi tɛ an yan. La journée? Ouais, ça s'est bien passé. N bɛ fɛn na n tilenna so kɔnɔ bon n bɔra n taara yala yala dɔɔnin carré kɔnɔnaw la. Non c'est normal. Ka yɔrɔw dɔn fɔlɔ quoi. C'est normal surtout ni tɛ fɛn na. Awɔ. To ka bɔ k'i sen bɔ ɲɔgɔn na parce que n ye ɲininkali kɛ Fati la ko ale min ye bi bɛɛ k'ale min ye. Ne dun ka Fati fo sɔgɔmada in na. Jɔn ne e ni ne ɲɛ kɛra ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na Buba depuis dugu jɛra ne sigilen bɛ yan ne ɲɔgɔn ye i filila ne tɛ. Ayiwa baasi tɛ. Umar n kun mago bɛ 1000 na n'a sɔrɔ i b'o la. 1000? Awɔ. N kan ka taa papier dɔw fara fara ɲɔgɔn kan. Ka i ka dossier ninnu. Awɔ dossier ninnu na komi n tɛ yɔrɔ caman dɔn mais n ye yɔrɔnin dɔw ciblé. N bɛ fɛ ka taa a commencer ka déposer yen dɔɔnin fɔlɔ yanni n ka se ka dugu dɔn ka ɲɛ. Donc i tun dossier bilali daminɛ fɔlɔ? Ayi n ye kelen kɛ kunun mais komi n tɛ yɔrɔ ɲɛnama dɔn bi de n tora yala yala carré kɔnɔ n ye yɔrɔ filanan ye
Mais faire essayer olu ko papier dɔw fara fara ɲɔgɔn kan. C'est pas un problème. Il est tout la façon de courage quoi. Il veut courage d'état pour que ça fasse quoi. C'était. Il y a fond. Moti green car a fɔ ko nana dɔrɔn fo n ka baara sɔrɔ i bɛ hakili sigi mɛ a tɛ taa fɛn kɔ dɔɔnin de don a bɛ se a bɛ ɲɛnabɔ quoi. I y'a mɛn an bɛɛ y'a kɛ o cogo de la. Problème dɔrɔn an bɛ tila ka dépôt k'i kun. Problème foyi t'a la awɔ. N bɛ na fɔlɔ. Inchallah awɔ. Ok k'an ka sɔn. Awɔ. Ne kɔni dabali banna sa kimini woro kana sigi e dala ko 1000 buba bɛ tile daga sunɔgɔ la buba tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si la Fati buba ma taa papiye den si bila komi i dɔgɔnin don i t'a sɔn jugu dɔn wa jugujugu tɛ se ka f'i ɲɛna non o ko tɛ o ne de bɛ buba dɔn i yɛrɛ ɲuman na ne de bɛ tile so in kɔnɔ yan ne b'a dɔn buba bɔra a ma bɔ ne b'a dɔn buba tɛ taa diɲɛ fan si fɛ a yɛrɛ ma bɔ ka f'i ye sisan k'a taara bila yɔrɔ n'a ma taa a b'i ka wari minɛ k'a dun komi wari fula ma bi o tɛ yan ka wari minɛ ka ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni fɔ ne dan ye k'i la avertir n'a taara ka dan kɛ ko Fati walima Bilalijan tɛ yan dɛ wa a ma kɛ ɲɛna parce que janni ka mɔgɔ degi jɛgɛ dun na i b'a degi jɛgɛ mɔ de la a 1000 ki deni mana daminɛ a bɛ bɔ 1000 na a bɛ kɛ 4400 n ma ye min ye a k'a débrouiller a yɛrɛ ye a ka baara ɲini a yɛrɛ ye. e bɛ ɲinɛ min kɔ an bɛɛ de dɛmɛna quoi an bɛɛ de bɛ dɛmɛ nin cogo la a tɛ se ka to tan cogo la buwa nana don jumɛn han bon a bɛ se ka to tan cogo la cogo di ka baara sɔrɔ ou bien ka fɛn sɔrɔ n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ a ma ɲi dɛ a tant que e fɛnɛ b'a dɛmɛ ni na ka to ka wari d'a ma kɛ a tɛ baara ɲini a sɛbɛnni la i hakili jaga b'o la n'a ma kɛ tɛ k'ale dɛmɛ e tɛ k'i ɲɛsin a ma walayi bi a bɛ min kɛ daga sunɔgɔ la so in kɔnɔ yan a bɛ taa baara ɲini na mais ni e bɛ k'a dɛmɛ ka wari ta k'a d'a ma a b'a kɛ yan a b'a kɛ yan o kuma ma bɔ wa a tɛ bɔ wa n k'a tɛ bɔ papa n b'aw nkalon tigɛ mun na ne de m'a fɛ n k'a tɛ bɔ wa a b'a daminɛ sɔgɔma fo su a b'a ka so kɔnɔ ala tɛ se ka bɔ ka na da wa ka buna hadamaden fo o ye mɔgɔninfinya la jaya i balima kɔni don ne ka sira t'aw cɛ c'est vrai parce que ale ka foli ko i y'a kuma fɔ a ma se ka kan dɔlen fɔ i yɛrɛ y'o ye donc buwa bɛ na a bɛ n'i da de ka kɛ sunɔgɔ ye donc il pense que an bɛ soli ka bɔ yan ka taa baarakɛyɔrɔ la ka taa wari de dilan ka na n'a ye wa a y'a bolo ko papiye de bɛ kɛnɛma n'i bɔra dɔrɔn i bɛ taa cɛ k'a k'i pɔsi kɔnɔ de k'a bɛ kɛ wari buwa wele yɛrɛ ou bien a ka ɲi buba tɛ yan Isi. Bon, comportement dɔ bɛ yen ne tɛ k'a faamu quoi. Déjà n'i y'a faamuya depuis e nana i tɛ foyi la sunɔgɔ k'i da ka sunɔgɔ dɔrɔn k'a kɛ fɛngɛ ye ne nana i bɛ nkalon tigɛ ɲɛna i taara baara ɲini ni fɛnw na i tɛ ka foyi kɛ quoi en fait donc ni mɔgɔ bɛ wari min na i b'o fɔ ne b'a d'i ma. Umar cogo di non mais Fati bɔra k'o de fɔ i n'ale de bɛ tile yan i n'ale de bɛ so kɔnɔ yan nɔ aw de bɛ tile so kɔnɔ yan donc si je comprends bien i tɛ foyi la daga sunɔgɔ. Non, buba attendez. Ne bɛ bɔ ne bɛ taa a ɲɛɲini ne bɛ taa yala komi ne tɛ yɔrɔ ɲɛnama dɔn n bɛ se ka tɛmɛ kare damadɔni na n bɛ yala yala dɔɔni n'ale. Bon nin ye nako fɔlɔ de ye nin ye nako fɔlɔ de Bamakɔ e tɛ yɔrɔ fɛn o de kuma ne tɛ ka faamu quoi nin ye nako fɔlɔ de Bamakɔ yan. Je pense que i bɔra so ka na baara ɲini na i ye kalan kɛ i tilala i bɔra so ka na baara ɲini na pour que i ka baara sɔrɔ si e bɛ tile bɛ ban dalen so kɔnɔ buwa an ma sɔrɔ ten i ɲɛ bɛ ne na attendez i ɲɛ bɛ na ne bɛ fɛn o fɛn ka so. N bɛ fɛn fɛn ka aw ye n bɛ fɛn fɛn kɛ musokɔrɔba n bɛ fɛn fɛn kɛ village la anw ye baara de ɲini ka baara sɔrɔ tiɲɛ don mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ mais an wulila k'an jɔ an sen de kan daga sunɔgɔ ma sɔrɔ dɛ k'i da ka tile bɛ ban sunɔgɔ la ma sɔrɔ. Umar Fati de ko e ma ko ne tile ban ka sunɔgɔ. non mais ale ɲɛda filɛ cogo min na ni sunɔgɔ ɲɛda de b'i kun buba. sunɔgɔ ɲɛda de b'i kun. n ye nin faamu. i bɔra sunɔgɔ de la. n ye nin faamu Umar. Fati b'i ka hɛrɛ de fɛ o. n y'a faamu merci. Fati b'i ka hɛrɛ de fɛ e b'i munumunu ka na dɔrɔn grand frère n kɔrɔkɛ bɛ yan a bɛ baara la wari b'a kun 1000 di yan 2000 di yan fɛn na.
je peux pas, tu sais qu'à au ça dit, tu sais qu'à marcher au camp, quoi. Franchement, parler, tu sais qu'à marcher au camp. Tu sais qu'à marcher au camp. Ni be ka ɲɛɲini n'o de f'i ye ka dɛsɛw fɛn baara yɔrɔ ka ca n'i tɛ yɔrɔ min dɔn n b'i bila ka taa yen i ye kalan kɛ fɛn mun na n b'i bila ka taa i ka taa baara ɲini ka dɔ kɛ quoi mɔgɔ bɛ se ka jigi da o kan e âge bɛ yɔrɔ min na san kan ka sɔrɔ muso b'i bolo san kan ka sɔrɔ i commencera ka i ka famille fonder i yɛrɛ ye mais jusqu'à présent ça va pas souvent i b'i yɛrɛ ɲini i b'a da ala kun ko wa ala ko da ala ko mais souvent a problème yɛrɛ an yɛrɛ ye quoi parce que n'i ma wuli ka effort dɔ fournir i yɛrɛ ye a tɛ ɲɛnabɔ quoi e sigilen don dɔrɔn i tɛ foyi la sunɔgɔ. Jɔn bɛ se ka jigi da i kan jɔn je pense que n'i y'a ye ne ko i ka na an ka baara fɛngɛ parce que ne bɛ yan village la ne kelen de bɛ ka dépense bɛɛ kɛ village la ne bɛ Bamakɔ yan ni e nana ni e ye baara sɔrɔ sisan ka commencer ka wari sɔrɔ o bɛ dɔ bɔ ne ka dépense la an fila an bɛ jɛ ka du ta du yɛrɛ t'an bolo kabila mais s'il faut que e fana ka na ka n'i da ka kɛ sunɔgɔ k'i ɲɛ jɔ ne na ko wa n kɔrɔkɛ don fɛn bɛɛ b'a bolo ça peut pas marcher a tɛ se ka marcher o cogo la buwa an bɛ se ka taa ten vraiment il faut k'i dɔn sen yɛlɛma k'i ka taabolo yɛlɛma quoi i y'a faamu voilà n'ala sɔnna n tɛ se ka i bɛ yafa n ma yafama ko tɛ o bɔ Fati i fana bɛ yafa n ma ne taa fo a bɛ se ka taa on peut continuer comme ça kamalenkɔrɔ belebele jamujan i bɛ n'i kini i tile bɛ kɛ dalen sunɔgɔ la han n'i ma ɲininka sisan nɔ a b'a fɔ ka baara la an tɛ ka fɔ k'a y'a mɛn wa sini a bɛna min kɛ ka jugu ni ye e de kɔni tɛ changer c'est bon ça faamuyara n'a kɔni ma bana ɲini Bamakɔ wulu bɛ yɛlɛ a la c'est bon faamuyara i y'a faamu on va tout faire pour que a ka baara sɔrɔ an yɛrɛ fana bɛ se k'a dɛmɛ cogo o cogo an b'a dɛmɛ ten pour que a ka baara sɔrɔ e de b'a dɛmɛ ne ye n bɛ baara de la jan k'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ ne bɛ hami ni nin cɛnin ka ko ye cogo min ala de b'a dɔn n bɛ jɔrɔ n bɛ hami n bɛ fɛn bɛɛ a ka ko la mais c'est à dire ne tɛ dusu de la la quoi i tɛ t'i ko o jisuma ni dusu suma dɛ i tɛ t'i ko tɛ t'i ko o da na ja i la ni nin fɛn min bɛ ban k'i yɛrɛ kunkolo sufo la fɛn min tɛna na ban n'i kun b'a dɔn min n'i ɲɛ walayi kun tɛ bɛn mɔgɔ sira minɛ ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la so in kɔnɔ tasa walahi i bɛ taa ni mɔgɔ t'a f'i ye ko taa n ka yaga tɛ yan n b'a k'i ye min ji la yan i m'an dɔn bébé sisan ne kun bɛna e ɲininka fɛn dɔ la o parce que ko in kelen nɔ ne kunkolo sufɛ dɔɔni dɛ sisan nɔ n'a sɔrɔ aw ka mɔgɔ dɔ e ka mɔgɔ dɔ bɛ pari la ni pari wari sera a ma wari tɛ sara quoi pari a ka aw ka pari ninnu awɔ musow ka ɲɔgɔn dalajɛ pari in n'a fɔ ni tu sera ale ma sisan nɔ wari tɛ dalajɛ a tigi bannen don ka wari sara nin y'a kalo 2 de a tɛ ka pari wari sara sariya dun pari wari bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ y'a don a man ka si hali n'a sira dɔ kan ka d'a kan ni dun y'ale fɛnɛ kalo 2 la ale tɛ ka pari wari sara n kɔni bɛ fɛ ka convocation tigɛ ka d'a tigi ma n kan ne filɛ tan sa n bɛ k'i hakilina ɲininkali de kɛ parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ 2 hakili 2 ko pari de pari de don mais n ko pari ye genre aw ka jɛ aw bɛ jɛ minnu kɛ ni jɛ jara aw bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka pari in don aw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ awɔ mais ale tɛ k'a sara e terimuso tɛ an terimuso don a tɛ k'a sara kalo 2 a tɛ k'a sara a tɛ k'a sara kun min na e b'o dɔn waati ka gɛlɛn a bɛ se ka kɛ wari t'a bolo ni b'o dɔn i tɛ don pari la koyi n bɛ min f'i ye adamadenya yɛrɛ la kana sɔn nin ko ninnu na ka fanga don i ni mɔgɔw cɛ i m'a faamu polisi tɛ solution ye aw y'a wele k'a ɲininka min ye k'a bali k'a sara wa kalo 2 k'i bɛ taa convocation tigɛ ka d'a ma ça c'est pas bon o man ɲi a y'o kelen a y'o bɔ a la min fɔ kuma in tiɲɛ yɛrɛ a y'o bɔ a la parce que i ni mɔgɔ mana jɛ ne ye fanga don aw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn adamadenya banna quoi
surtout Paris fɛn o fɛn b'a la i t'a dɔn a m'a wele k'a ɲininka mun kɛlen k'a bali ka sara a ye sara fɛ ni ma se e wulila ka se ka taa ɲininka mun kɛlen k'a bali ka sara ou bien problème min bɛ i b'a dɔn ni ma se ka a décider dɔrɔn ko a b'a kɛ o cogo la ça c'est pas bon ne bolo wuli ka taa a ka taa ɲɛɲini kun jumɛn na a tɛ ka se ka Paris sara comme ça n'i taara o la ni min b'a ko la wariko gɛlɛya de do sa wa problème wɛrɛ de b'a dala sa wa fɛn fɛn do i bɛna b'o kalama ou bien fanga bɛ ni mɔgɔ cɛ ko nun fitinin dɔrɔn ka taa polisi la ou bien ka taa gendarmerie na o b'a la o tɛ ko ɲɛnama i y'a mɛn Paris wari tɛ fɛn wɛrɛ Paris ko bɛ se ka ban adamadenya bɛ continuer ni ɲɔgɔn cɛ i tiɲɛ fɔ ko duba ne y'a yɛrɛ ye dɔw t'a la n'a gɛlɛyara nin cogo la ni dɛsɛra k'a sara u bɛ e ta bɛ jɔ dɔw bɛ Paris continuer ka mɔgɔw sara maintenant a laban na u b'a la i ye mɔgɔ minnu sara olu bɛ État in sara u bɛ cɛ ka d'e ma dɔrɔn a bannen o la siɲɛ wɛrɛ ta i tɛ don o la bilen dɔw b'o bɛɛ kɛ mais wuli ka taa ne kɔni bolo a jateminɛ a ka wuli ka taa aw ka jateminɛ n'a sɔrɔla a ko bɛ cogo min na a ka taa ka so a ka taa ɲɛɲini quoi problème t'a la ne yɛrɛ bɛna wuli sisan voilà o de y'a solution ne mago bɛ n ka wari la o kalo 2 a tɛ ka sara ne ye min fɔ n t'a dɔn min don a tɛ ka sara ko mina problème jumɛn b'a la mais n bɛ taa la i kana y'a mɛn problème t'a la k'a mɛn sɔɔni Buba sawa. Fati, sawa basi foyi tɛ. I ye n ka dukɔnɔmɔgɔw. Kɔni basi t'u la. U ka kɛnɛ. Awa. I ti ɲama ka bɔrɛ ta ka bila cuisine kɔnɔ. Bɔra. Donc. Sai cogo uma jɔn wɛrɛ kun yan nɔ Buba n ka wari bɛ min wari jumɛn Buba n ka wari dun Fati n tɛ wariko kalama dɛ n nana n kun bɛ telefilɛ la depuis sɔgɔma Buba n ka wari bɔ ka ca wallahi ma se ka wari ma n tɛ wariko kalama I dun ka wari bɔ ka ca nɔ kuma caman nege tɛ n na ne ka saki kun sigilen bɛ yan nɔ n bɔra ka taa ka wari to a kɔnɔ wari in tun bɛ yan nɔ de sisan ne tɛ wari la ne nana ne ye sagi ye ne ma maga sagi la depuis ne donna ne sigilen bɛ nin yɔrɔ kelen de la fo e nalen de i kɛlen k'a fɔ n ka bouger ka taa n ka wari bila a kɔnɔ ni ta ma sɔrɔ i ta in cogoya la n ka wari bila a kɔnɔ Fati fo ni bagara ne ma dɛ wallahi n tɛ wariko kalama k'i bɛ fɛnniya la k'i tɛ baara kɛ i bɛ wari fɛn ta n ka wari ta i k'a bila n ka sagi kɔnɔ kuma caman nege tɛ n na wallahi ma se ka wari ma ma se ka wari ma n yɛrɛ filɛ foyi tɛ wallahi billahi ni ma ne ka wari bɔ fɛn min su bɛ bɔ yan n'i ka n ka wari bɔ kuma caman nege tɛ n na Buba n ka wari bɔ billahi ni ma n ka wari bɔ n bɛ polisi wele kama n ka wari bɔ wallahi Fati ne tɛ taa Baba ne de a f'i dɔgɔnin ɲɛna k'a ka n ka wari bɔ kuma caman nege tɛ n na ne bɔra sɔgɔmada in na ne ma bɔ ka n ka sagi to yan ne bɔra sɔgɔmada in na ka taga dugu kɔnɔ ka taga n ka pariwari ale ye nasɔngɔ di ne ma k'a to yan nɔ n natɔ ka pomme de terre san sugu la n ko ne nana n bɛ muso ka wari dépôt kɛ a kunna sisan n bɛna n ko n bɛ wari ɲini ne tɛ portefeuille la kuma tɛ wari ma jɔn bɛna wari ta yan nɔ a f'i dɔgɔnin a ka n ka wari bɔ ka di Fati Umar wallahi ma se wari ma n'i ka wari bɔ Buba
nga wari ka bɔ dɛ isi papa a fi dɔgɔni a ka wari bɔ ka di what is showing the light ne dɔgɔni dun b'a dɔn a sɔn ma sɔn ma b'a dɔn a ma deli ka showing ka tɛ a juguyara i ka wari sɔrɔ fɛnɛ ka portefeuille bin kɔrɔ dɔrɔn ka bɔ ka kana na nin kuma fɔ sa ka bin kɔ kuma ne ye laloma de ko n ka portefeuille bɛ bin musokɔrɔbatɔ kɔ a dun tɛ ne ka sagi kun sigilen bɛ yan nɔ de et puis n nana sɔrɔ n ka sagi minɛn bɛɛ wolomalen de don a dayɛlɛlen bilalen filɛ nin n nana sɔrɔ a bɛɛ kun wolomalen don a kun bɛ tan de ya han n ka sagi minɛn bɛɛ firilen filɛ a kunjugu wa o ma mɔgɔ de bɛna bɔ kɛnɛma ka na ne ka sagi woloma yan ka tila ka segin ka taa Umar e b'a kalama ne ma deli ka tali kɛ ne tɛ tali kɛ depuis ne tɛ tali dɔn a wari bɔ ka di sagi dɔrɔn da ne wallahi Umar ne tɛ ne kun bɛ téléphone la depuis la ne ma maga sagi na ne sera yan n ye sagi dalen ne ma maga sagi yɛrɛ la n ka wari wo n ka fo portefeuille Fati a nana bɛɛ ka ne taara ci ka jigin duguma depuis e nana attendez depuis nana i ti baara kɛ i bɛ sonyɛli kɔni Umar ne tɛ wallahi Umar ne tɛ ne ma se ka wari ma Umar n'i ti baara kɔni kɛ i bɛ sonyɛli n ka wari ka bila a kɔnɔ kuma caman nin bɛ tɛna n ka wari ka bila n ka sagi kɔnɔ wallahi Umar ne tɛ ne ma se wari ma ne ma se wari ma Fati Fati e b'a dɔn ne ma se wari ma kana fɔ ko bilali ne kun tɛ yan kana fɔ bilali ne kun tɛ yan ayi papa o tɛ se o sonyɛli tɛ se ka kolokolo yan o sonyɛli tɛ kolokolo yan ayi sonyɛli tɛ kolokolo yan wallahi ne ma se a ma wallahi Umar ne ma se a ma ne kelen de kun ne bɛ téléphone la aw taara ka ne to ne bɛ téléphone la sonyɛli tɛ kɛ yan nɔ i b'i ka wari bɛn ka taa ka na segin ka na ne ma se sagi ma ne ma deli ka kɛ o wari bɛ se ka tun cogo di n kɔni t'a dɔn est ce que n'a burun'a kɔ o fɛn dɔ sinon wallahi ne ma se wari ma i bɛ tɔ dusu labɔ a bɛ burun kɔ cogo di Fati e b'a dɔn ne ma se ka wari ma sa baba kana fɔ ne ka bɔ n kunna dɛ a wari tununa m'o dusukasi la wallahi Umar wari tɛ ne kun ne ma se wari ma ne tɛ wari ta ne furala ma ne ma deli ka tali kɛ depuis mai mais buba mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn e ti baara la sa i ti foyi la i ti foyi la a ka n ka wari bɔ dɔrɔn a ka n ka wari bɛ se ka tun cogo di wari bɛ tunu cogo Umar e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ e b'a dɔn ne tɛ tali kɛ dɛ ne ti dɔn muso ka wari bɛ se kɔnɔ e b'o ta cogo di i ye wari bila min ala ka tiɲɛ dɛmɛ sinon wallahi ne ma se wari ma n ka sagi fuyelen filɛ nin ye ala ka tiɲɛ dɛmɛ a kuma nin fɔli fɛn b'a la koyi n'i y'a fɔ bilahi n'i y'a kɛ ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ i bɛ malo dɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ne b'a dɔn ne ma se fɛn ma Umar wallahi ne ma wari ta i bɛ se ka nin kɛ cogo di Fati ne bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ wari i kana n tɔgɔ fɔ i bɛ ka fɛn ni fɛnw caya i bɛna i bolo don dusu ka se kɔrɔ fɛn ma tu ma déçu quoi i ye na mɔlɔya quoi wa i ye jigila misɛnya i la quoi ne m'o ye u bɛɛ y'aw ka discours di e m'o wari la t'a fɔ n ɲɛna n ka wari d'i ma ne delila k'e jɛ wari la yan est ce que depuis nana i wari ma fɔ ni jɛ wari la ni problème bɛ yen ni fɛn fɛn bɛ yen hali ne bɛ bɔ n bɛ a ɲɛ ne poche d'i ma c'est pour que i kana ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ ne ka wari labɔ ne m'o wari la fɔ n ye wari labɔ ne m'o wari la fɔ n ye o ka fɔ ma fisa sɔnni yan ni bɛ bonya e ye wari bila a ma k'a tagama vraiment franchement bɔ i ka taa n ka wari ɲini dɛ bɔ i ka taa n ka wari ɲini ni n ka wari ma i ka da i tɛ se k'o kɛ o tɛ se ka kɛ o buba o tɛ se ka kɛ o e de bɛ sɔn o la e kelen de bɛ sɔn ne bɔra gosi min sɔrɔ seli min bila ne bɛ yan yɔrɔ ne kɔni m'a yɛrɛ de ne kɔni tɛna ka wari ta e ka bɔ a ka bɔ ka taa n ka wari ɲini bɛɛ ka e de bɛ sɔn kɔnɔ i bɛ téléphone la i nana a yɛrɛ ko k'i nana k'a nana sɔrɔ a ka sagi kɔnɔna wolomalen don ni yɛrɛ ye nin bonya ko de ye quoi nin bonya ko de ye quoi vraiment fɛn bɛɛ bɛ bɛn hɔrɔn ma fo sonyani nin hɔrɔn ma fagali ko de ye quoi vraiment i ye faga i ye jigila misɛnya a ka bɔ ka taa ni ka wari ɲini bɛɛ bɔ i ka taa n ka wari ɲini bɔ i ka taa n ka wari ɲini ayi a ka taa n ka wari ɲini ne ka wari ɲini ne ka kuma la i bɛ kuma na ko ka wari n'a bɔra ni ne bɔra a nɔfɛ e bɛ se ka wari bɔ walayi ne bɔra ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ wari bɔ a kunna n'a ma n ka wari bɔ n bɛ taa convocation tigɛ ka d'a ma i daminɛ ka bɔ a kunna fɔ b'a dɔn n sonyɛli kolokolo so kɔnɔ k'o de fɔ olu ka taa ka bɔ olu ka taa ka bɔ ni yɛrɛ y'a sɔn ma ne bɛ yan don ne yɛrɛ bila cɛkɔrɔba tɔ de b'i sonyɛli n'ale ti maloya n'a ma n ka wari bɔ ka taa bilen b'a datugu polisi ko i ka wari da yen i b'a fɔ n ye i ka wari in i ka wari bɛ d'a ma i b'a fɔ n ye i ka wari in 100. 100 ne ka wari ye 100 de o de tun bɛ ne ka portefeuille kɔnɔ c'est bon wari min na
a ɲini ka di yan wa délai de b'a la ni sinikɛnɛ y'a jɛ n bɛ convocation tigɛ k'a d'a ma ni papa ma min ka wari don kɔnɔ so bila kun ye k'i ka wari bila kɔnɔ de min ka wari bila wa n'a y'a ta a bɛ sara n'a ye wari ta so in kɔnɔ a bɛ sara et puis police ko kuma min bɛ da manamanakan don a bila ka bi da n'i ye police ta ka na yan nɔ o don fana b'i ka minɛnw cɛ ok an ka t'u sɔrɔ kɛnɛma n'a kɔni ma ne ka wari sara papa bilahi n b'a datugu ni dɔgɔkɛ ye suɲɛni k'ale sini a bɛ datugu a kan ka wari sara walima i k'a sara ni ma taa convocation tigɛ ka na n'a ye so in kɔnɔ yan o ma e fana b'a fɔ ne ma ko tu o suɲɛni tɛ kolokolo yan dɔgɔkɛ bɛ suɲɛni kɛ k'o tɛ fɔ hali sini n'a y'a suɲɛ n bɛ polisiw bila a la a ma foyi y'a la fɔlɔ yan tɛ yan wallahi e bɛ segin ka taa village la ka taa a senangolo bɛ boli ka taa sabara don a sena so n'a ma kɛ i ka fɔ ne ma ko tu y'an sigi n b'a kɛ jahanama ye kɔnɔ n bɛ fɛ Umaru k'a fɔ yɛrɛ de k'a ka taa n'i taara polisiw la a don ta ba tantɔ n tɛ foyi fɔ i ji jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la i k'a fɔ i dɔgɔnin ma k'i ka minɛ ta i ka segin village la o musoɲɛni ma deli ka k'an ka so kɔnɔ i b'a fɔ o ma ko o ka taa wuli ka taa bɔ kɛnɛma Umaru bɛ ne faga kuma dɔw la koyi nka a ma tiɲɛ ale bɛ fɛn min na yɛrɛ turu bolo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan wallahi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan e dɔgɔnin karatɔ in fɛn min b'a ɲɛ gongo la a bɛ bi a ɲɛ sanfɛ ne dun tana na n ta dabila o kɛra n cɛ foni sa mɔgɔ tɔɲɔna ninnu mɔgɔ ka teli a bɛ n'o crédit bɛɛ ban An kile Fati. Ça va, Bouba? Ça va, ne kuma ko b'e la. Mun ko la? Ne kun fɛ k'i ɲininka Fati. Mun de bɛ ne ni cɛ? Ne ye mun kelen de k'i la? Ne bɛ k'a essayer cogo bɛɛ la i ni ne ka bɛn. Ne t'a dɔn fɛn fɛn n sera ka fɛn kelen o kelen k'i la n tɛ mun kalama. Ne bɛ k'a essayer cogo bɛɛ la an ka bɛn mais a bɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ ka kuma bɔ i bolo. Ni ma tile ka kuma tɔ fɔ kɛ kulu bi dɔn. N bɛ fɛ ka ne kɔni bɛ fɛ an ka bɛn. Ne bɛ fɛ i ka ne minɛ i n'a fɔ i wolo dɔgɔnin ni Fati. Ne y'i cɛ dɔgɔnin ne y'i yɛrɛ dɔgɔnin mais n t'a dɔn fɛn fɛn de hali ni ne mana foli kɛ kara ni n kumana kara ne mana fɛn fɛn kɛ n ye ɲuman kɛ o n ye juguman kɛ o a bɛɛ ka jugu e Fati bolo. Donc n t'a dɔn ne ye fɛn dɔ k'i la mun n tɛ min kalama. Ne kɔni tiɲɛ na ne bɛ fɛ i ni ne ka bɛn. Bouba, i kɔni t'a fɔ k'e nana n'i ka sɔn lamɛn dabila ni manamana kan fɔ i la. I bɛ ka kuma min yɛrɛ fɔ yɛrɛ nafa tɛ nin kuma in na yɛrɛ. N'i y'a don da mun na n'a y'i ja kana ne fo yɛrɛ i nana ne de kama. Ni mɔgɔ foyi tɛ ka foli la. Je m'en fiche. Donc ka n'a fɔ k'i na ne sigi ne sɔn ka lɛsi la k'i bɛna ne kunkolo sufɛ i y'a mɛn bi ka k'a da ye. Fati. Sisan Umaru dɔgɔnin de ye i mana ne kama quoi i y'a mɛn. Ne bɛ Umaru kama Umaru bɛ yan Umaru tɛ yan. E fana ye ne kɔrɔmuso de. Ne tɛ fɛ ka don nin ko nin détail la ne tɛ fɛ Umaru ka bɔ hali nin ko nin kalama ko ne bɛ kuma nin fɔ. O soit ne ka nin kuma fɔ Umaru ye. Ne bolo i yɛrɛ ne bɛ k'i minɛ n kɔrɔmuso ye cogo min na ni n tilen ka na kuma i fɛ ne bɛ fɛ i fana ka ne minɛ ten i ko i dɔgɔnin. Bouba i bɛ ka kunkolodimi de bila n na walayi. Kunkolo tɛ kunkolo sufɛ yɛrɛ de fɛ. Se ka taa kɛnɛma. N y'a mɛn Fati ala ka hakili ɲuman di e n'aw ma. N tɛ fɛ k'i ɲɛna salon yɛrɛ de kɔnɔ a bɛ ka n jigin. A ɲɛna. I ma foyi y'a la fɔlɔ. Ne k'i minɛ komi dɔgɔnin. Mun kama? N'i sigi ne ni n ka kɛlɛkɛla n ka cɛlasigi la ko ne k'i minɛ komi dɔgɔnin. N t'i minɛ komi dɔgɔnin dɛ n b'i kɛ n fa ni n ba de ye. N k'an tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ.
nana na nafiya mina Bamako ko bara ni barate sɔrɔ tɛ segin ka taa village la i da mɔgɔw ni nka a tɛ nana lafiya ma fɔ n dɔgɔnin ni a min minɛ ka ɲɛ halisa i ma minɛ ka ɲɛ min y'i minɛ ka ɲɛ i tɛ peresi Est-ce qu'il était à noir? Pourquoi vous dites que la fin? Donc, Djougouchiko. Kojon. Il est ok. Mon Djougouchiko. Djougouchiko, ah? Donc, qu'est-ce que tu veux dire? Non, il bouge. Donc, qu'est-ce que tu veux dire? Hein? Fatih, vous voyez moi. Vous voyez, nous sommes nous devons nous sortir si ça. Nyere, mon mala kale nyere. Ni be kana sansani be musumanu flari botola buba ka shamuru kono kata wa ni bolongo biya amada ne bide ni podu na me kala kola shabala Ni ka sona I ka sona te femike e do kon ne boke mo muso ko fare bi bubala ta ka barake mi te muso ko ya fachi nama hey imna ti to ko chen ka bo mo ko joila e do kon ne ta emna fundeli na blere abe wole kana bibi ala ta fa nyina yanno ka bwana fewa emna boyita ta dini soro yare utara to mona bo be kana ke mo su me buwa be gatela ala tare ibode jigi buwa na tinye mi kwa ka boya no aka na malwe abi kono da dola sabe ke problème bo tigara na sama foki chun kofe buba buba Umar, voilà. Fatih, il faut qu'on ait non, on va se la vie là. Umar, Allah. Encore, à quelle année? Buba. Hein? Ne mun gila. Il m'a fait que. O mangra flaya. Ne mun ne? No. Ne sera flaya na Umar. Do itigara na foki chun kofe buba. Ota. Ne mun ne Umar? Eni musulmanu de be donner ka sokona sabuba. Donc tigana do sa no. C'est-à-dire quoi? I tigara na foki chun kofe. Sisan min kadi be musulmanu de ta ka do sokono ka ti dano lu ni ka sokona. Buba. Musulmani ne. Ne bu musobomi, me musodomia. Ne rete musulman do ya uchife. Kone muso do na mi jongote. Ma boy I fara kono folo buba. Demsani fitini. Ele beki c'est-à-dire ki ka tibe bla muso ko ma dugu kona no buba. Umar. Ne doni sabana de sabana. E koro munu be no je kono tsango nyejo na nyana. Aluta Afrika donko ne ka donko be muso ko ke ko fe. Mba kala ma ko ba ke me tellement que u be punyo be sranya alute fe ngai. Ne le bolo ngi ngonte kwa yi ngonte ne balma shila. Ori kama ne sona ikana baranyine ya. Ne ka do ka fe na ne fi. Kan ita ke kunta ko mana ko damanta ko ota ko ke kwa. E petit dani muso e ne ka sokono e puis muso fla. Fati te galo te ga la fati ko ta ko ma be ale baye. Ne me ya. Ine na bon na pa so. Ne me ya. Ipo una. Ne me ya. Ne ka ko me ka wara. E bi ka fo ko ka ko ka wara ne re nye me ya. Fati enye ni. Ye shafora yala, ni shafora yala. Bi ko me blala. Alo dona eni musomanu ntia. Atite mala. Fati te me kisi. Alo dona eni musomanu ntia. Atite mala ta. Ibi ka ko me ka galo ne dai da ka so ijugo de do. Te me kisi. Kala na foki bina ngo so. Di me di ke be tani muso e puis muso fla. Kala na ngo du da me bwana. Muso fla. Buba. E do me de ke ni muso de na dane ka sokono. Ya kya be. Ou be akila parce que ne ka contrôle bati kan ti toro fu ila ti fu ke. Donc mi ka di boke. Ta muso ta kare kono kana buba e mana kono dambi e ka barako e na barako no manyana bo folo e te fu ila e re glone minute la. Afana e kono da be ki. Mbe shime hamine e ka barako bo e ka barako amiti la.
e ka barako jɔrɔ t'i la ne bɛ dan bɛ miiri n bɛ hami ni e ka barako et puis e pa hakilina foyi t'e la miirina foyi t'e la muso ko kunna sini bi don o don ni donna ni kelen t'a bolo don min fila b'a bolo don ma e na muso ta ye e mana kɔnɔ da waliden na sisan a tɛ kɛ ne bolo baara ye a tɛ kɛ n bolo doni ye wa buba a tɛ kɛ n bolo baara ye wa wa a tɛ kan ka da kan bɛ kuma bɛ fa a bɛ pɛrɛn-pɛrɛn la a kɔrɔkɛ kunna mara bɛ min Fati ne bɛ kuma n bɛ fɛ i ka to n ka kuma kana kuma tigɛ quoi i y'a faamu i y'a se ma a diyara n ye mais a to n ka kuma n dɔgɔnin fɛ non buba i ye n faga quoi bilahi ne tɛ se k'a miiri k'a fɔ k'e bɛ nin ko nin bɛ ye e la quoi ni fɛn bɛ miiri kɔnɔ n b'a fɔ n ko i bɛ sɔn ko bɛɛ ma fɔ nin kelen muso ko buba e ɲɔgɔn denmisɛnnin fitinin ne bɔra so kana Bamakɔ yan waati min na ne nana n bɛnkɛ fɛ yen fo ka se bi ma fo k'a kɛ ko n ye baara sɔrɔ jamais au grand jamais mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i ye ne ni sunguru ye ɲɔgɔn na ni n ka furu waati tɛ e tɛ ne bonya bilen bonya banna kɔrɔ e bɛ ne bonya c'est à dire quoi dara quoi e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ bonya min tun bɛ yen i y'o tigɛ ka bɔ yen bonya banna quoi ne ka so kɔnɔ ne ka da ni e ka da zoro pas e bɛ na ne muso de k'ala don so kɔnɔ buwa c'est très simple que ça soit la première et la dernière fois n tɛ fɛ ka mɛn kulu la tuguni buba n tɛ fɛ ka mɛn e kɔni t'a fɔ ko nin ye ko in bannen nin tɛ ban tan dɛ buba tɛ na changer wa buba tɛ na mɛn a bɛ donya a bɛ bonya i bɛ min kɛ i bɛ passer di buba ma ka segin ka taa plage la donc nin y'a solution Fati o ti kɛ i b'a to n ta la o ti kɛ i bɛ k'o min nɔfɛ dɛ o ti kɛ yan on verra que ça soit la première et la dernière fois ni n ka kan ka baara laban ye n tɛ fɛ k'i ni muso ye ɲɛ na a plus forte raison ka don n ka so kɔnɔ n'i y'a minɛ tulo la tuguni ou bien n'i y'a ye ɲɛ na i ni ne cɛ mɔgɔninfinya bɛ ban de pewu ne ka so tɛ dɛ i ni ne cɛ hadamadenya de bɛ ban pewu nin y'a laban ye ne bɛ ko bɛɛ la n tɛ murubala la Fati ala k'i sara Fati amina ala k'i yɛrɛ sara k'i daga kisɛ bilen den sama ka bɔ n da enfin ala ka ne sara komi ala sigi n'i ka bila la siɲɛ foyi y'a fɔlɔ n'o bɛ mɔgɔ ye k'a ka pasi di cɛ ma a ka t'u ka dugu la a b'a jɔ o de la ayo mandi a yɛrɛ t'a sara i la bilen k'a bɛ taa a bɛ taa a b'i wele de k'a ma se la so walahi ne tɛ foyi fɔ papa k'an t'a fɔ Umar kama tɛ i bɛ se ka mun kɛ ne na Buba ni Umar kama tɛ i bɛ se ka mun de kɛ ne na ne bugɔlen ko bɛ kɔnɔ an bugɔ sa an bugɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ ne bugɔlen ko tɛ kɔnɔ ni Umar fɛnɛ kama tɛ wallahi kama de fɛnɛ bɛ ka ne sɛgɛn sinon e ɲɔgɔnna t'a tobi ka sigi e kɔrɔ k'a fiyɛ aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Allô? Copine, ça va? Voilà, mais mettez les fleurs là, fallon. Avec les choses, les jours, ça va être ma chambre. Neta nyakui. Ya dabal mabala. Ni na mo kofi na tika nyakura jeteta. Karagam sam na furu beda blaki ni si budala utene ire. Nyemi ana to nyakile mata to parce qu'il était toro. Non, même pas yi. Ablasra le ji otimma benda. Muna? Hey, jamais même pas. Anyo nini yo? No nini.
Oncle Fatih, ça va? Ni faut été nena. Copine jamais comment il fait son. Ni ko. E mu mo ni nana mo soro appel etsegi akli sigi de ka tigi la mea. Mais faut le téléphone na bini jonda la shaka mun ne kera. Ay ya fama o beto e kle la mo wa Fatih. Oui dara kare. Fatih. Omigi nga kle la wala ko dara. Kle la tene bolo buba. Teta cuisine ngone be barama o dala ni soro ko dun. Ne de ka barama dala en Fatih. Ibi dege ke. O fana se do o kuma tumbole. Ibi dege mun ne kera. Ana ne Toronto biliko ibe na songo do de boya. No Fatih chana e ga ko da ma ba temere. Wallahi bi ga dépasser. E la ni chogo model bella. Ma kuma ma do ga jeu kono. Mais adam ga temere. Ay be fekam ke. Adam ga teme. Ne fekam munge. Ni Umar Kamate. Ni ne koroge Kamate. Ko parce que ne te feka nda do ga foyer la. Ni Umar Kamate be seka mun kenina buba. Ni Umar Kamate be seka mun kenina. Ne bugalle ko be kona mbugo sa mbugo gi yera soro. Ne bugalle ko te kona. Ni Umar fene Kamate. Wallahi Kamate fene be kan sengi. Sino e nyugona ta to bi ka sigi kore ka fie. Ni Umar Kamate. Chete cheria. Te war boy ka ta dumini se ka du. Ni Umar Kamate wallahi bile ne fene ta to bi ka sigi kore ka fie ka du. Mana ko yimo senda. Ça va? Oh, ça va. Merci. Ah, alhamdulillah. La journée. Ça s'est bien passé. Ça va, Dieu merci. Il y a du bararo. Ah, tu vas faire ma casse Wallahi. Ça va? Ça va, Dieu merci. Il y a du. Et là, comment tu veux ça va? Ça va, Dieu merci. Alhamdulillah. Bien. Nera ko mako be la. Nela. Okani? Ah, jugmante. On fait la fille, on fait la sera ni fait. Kata so quoi. Kata so? Ah oh. Ma femme. Je fais ta bosse wana. Ay bon comme il nana bara ko la bara yɛrɛ ma sɔrɔ n tɛ fɛ ka don i gasi la n ka pese i ka so kɔnɔ kosɛbɛ. Non ka don gasi la to. Yan tɛ ka so ya. Oh bon Umar depuis ko ka ca quoi. Depuis ne yɛrɛ nana a ma nɔgɔ. Mankan misɛnnin tɛ ban ne yɛrɛ ka faamuyali la ko in ne nɔ bɛ caman na. Ko filɛ nin ye. Buba ni ni mɔgɔ kɔni bɛ sigi la olu ko ninnu tɛ b'a la et puis e ye ne dɔgɔnin fa kelen ba kelen ne sinji de e ye ne ka so bɛ komi Buwa ka so ye ne ka so bɛ komi Ma ka so ye n'i b'i ka so a bɛ komi i bɛ Buwa ni Ma de ka so yan n'i bɛ yan donc ne t'a dɔn e bɛ yɛrɛ sɛnɛ o la cogo min na. Ayi non juguman tɛ ne tun bɛ fɛ ka n nana n sara i la de n bɛ fɛ ka taa quoi n'a ma kɛ n ka baasi ye. E tɛ ɲa tali kɔ. Solution foyi t'a la f'i ka taa. Awɔ a to n ka taa Umar n bɛ taa bɔ so fɔlɔ. Ne balima de e ye yan kɔni yan i ka so de. I cɛ kɛ. K'a b'a fɛ ka taa so. A fɛ ka taa. Aw ma jɔn banna. Fa de b'e la. Jɔn banna cogo di? Donc n'aw k'a fɛ ka taa o kɔrɔ ko dɔ banna quoi. Ne bɛ siran ɲini ne bɛ siran n sara i la de. Ok ala ka sababu. Amina. N'an ɲɔgɔn ala. Ka se ni ɲuman y'a mɛn ala i bɛ dukɔnɔmɔgɔw fo. Papa i yɛrɛ t'a dɔn i b'i yɛrɛ fura se nin na kun n'i nana tuguni ni tɔgɔ ma diya ne ko k'a bɛ segin so sira kɛlɛ la. I fɛnɛ i fɛ ko man di dɛ. K'a de ka kisɛ bilen den bɔlen mɔgɔ da la. I ma ye ala ka dumuni min tɛ bɔ tigɛ taara k'a ji la madala ko i ka taara. Non Fati. Fati ka jugu na. A taara. Billahi ka jugu. An ye mun juguya kɛ yan. I bɛ mɔgɔ jugu don adamaden jugu. Billahi. Ne ye mun juguya kɛ sa papa. E bɛ ɲinɛ min kɔ nin ne sin kelen min de n dɔgɔnin sin kelen fa kelen ba kelen. Fati bɛ tiɲɛ na ne bɔra duba de kɔnɔ duba ne bɔra mɔgɔbaw de la
an bɔra so kana sigi Bamakɔ yan an nana baara la an nana fɛn ɲini na ne balimaw ma bɔ so jigi wɛrɛ foyi t'u la ne tɛ nka ne balima foyi mana ne fɛ yan Fati kɛ ma juguya ta ka sɛgɛrɛ ka daminɛ woloba la ka na denw na ka na dɔgɔninw na balima fɛn sira fɛn fɛn bɔra so kana ne fɛ yan Fati ka juguya sira bɛɛ ma i ye bɛɛ tɔɔrɔ i ye bɛɛ degun mun ne bɛ fɔ so ko ne bɛ Bamakɔ yan Ala ye nɔgɔya dɔɔnin kɛ n ye n balimaw jigi ye n ye u bɛ na n fɛ yen i muso ka jugu mun ne bɛ fɔ ne yɛrɛ ma kɔfɛ e ta tɛ fɔ parce que Fati ne somɔgɔw y'a ɲini ne ka taa muso ta so o ye n dɔ de ye olu ye n dɔ ye quoi ne y'o to yen ko e de ka di n ye Bamakɔ muso de ka di n ye k'e ta kan k'i kɛ furumuso ye e kan ka ne balimaw kunbɛn de e kan ka ne sinjiw kunbɛn mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɔ an ka dugu la ka na ne ka so yan mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɔ c'est à dire ne ka mɔgɔ bɛ na quoi e kan ka bɛɛ minɛ i bolo fila la nka ɲɛnɛ k'o kɛ i b'o kunbɛn ni juguya ye e dun ka mɔgɔw bɛ na ne fɛ yan i balimaw bɛ na yan nka a si ma deli ka taa ne tɔgɔ jugu ye ni min taara ni tɔgɔ jugu fo n'o taara ni juguya kuma ye fo n'o taara ni n tɛ karisa fɛ quoi mais Fati ne ka mɔgɔ si ma na yan k'e ma juguya k'a la a tɛ yen u bɛ taa mun fɔ so u bɛ taa ni mun ye so n'i nana yɛrɛ k'a bɛ na Fati ka na baara ɲini ka baara kɛ n'a ye baara kɛ ne bɛ wari min sɔrɔ k'a bila ka taa so ne n'ale an b'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ ko nin ye baara sɔrɔ sisan an b'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ ne n'ale bɛ dépense tila a bɛ dɔ bɔ ne ka dépense la Fati a bɛ dɔ bɔ ne ka kungo la a bɛ dɔ bɔ ne ka kow la mais e ye juguya k'a la i y'a tɔɔrɔ kabura nana don o don kuma min ye kuma ko ye kuma bɛ ko la min tɛ kuma ko ye kuma bɛ ko la don dɔw la yɛrɛ ne bɛ n da k'a miiri nka est ce que ne ye Fati min dɔn k'a furu ni ne don wa don dɔ la n bɛ n da k'a miiri est ce que n ma taa c'est à dire ka kala ye ka ɲɛden turu a la wa ala n'i ka juguya ala ni ti Fati mun na i tɛ mɔgɔ fɛ mun na mun na i tɛ n balimaw fɛ mun na i tɛ ne sinjiw fɛ mun na i tɛ n baw fɛ mun na i tɛ n somɔgɔw fɛ Fati mun na i t'u fɛ ale papa ni yɛrɛ maloyara maloya ko tɛ o n'i taara a taara a bɛ taa ni tɔgɔ ye a bɛ taa ni du tɔgɔ ye ne dun balima de don sinji de don dɔgɔnin de don ne kan ka hinɛ ninnu na ninnu jigi bɛɛ ye ne ye bi Bamakɔ yan n jigi wɛrɛ foyi t'u la ni ne tɛ papa n bɛ taa nɔfɛ a taali e bɛ nisɔndiya n'o de ye e bɛ sewa n'o de ye ko a daga bɔra a la awɔ a daga taara a n'a daga taara nka a bɛ taa mun ne bɛ fɔ ne ma n kɔfɛ papa y'a fɔ n ma jɔn t'a nɔfɛ ne bɛ miiri kuma dɔw la ne ye Fati min furu de don n bɛ miiri kuma dɔw la c'est à dire n salen de don papa y'a fɔ n ma jɔn t'a nɔfɛ ka na jɔn yɛrɛ bɛ taa nɔfɛ ka na ni ju foyi t'a la walayi fo ka ne maloya i ma kun kana Buba